An bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Koro mara kɔnɔna na Yoroko min na kunungo tɛnɛ janvier kalo tile 2 san 2023 cɛ marifatigi dɔw kɔni kɛ ma ka taa don Yoroko min na ne ka maaw fara ɲɔgɔn kan u kɔ segintɔ u seginna ni maa 7 bɔ ɲɔgɔn ye wa a bɛɛ lajɛlen kɔni ye cɛw de ye. Hakilina jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dangariwale ka kɛ ka ɲɛsin Yoroko min mɔgɔw ma baw a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 3 bɔ ɲɔgɔn ko cɛ marifatigi dɔw kɔni nana bagabagali kɛ ni k'a yira Yorokaw la ko n'u m'u ka sigiyɔrɔ bila k'u na dangari kɛ ka ɲɛsin u ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa minɛnen ninnu kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ u kan wa nin dangariwale in kɔni kɛra sababu ye maa caman bɛ k'u ka sigiyɔrɔw bila ni ka boli ka na Koro fan fɛ. Lakanabaliya hali sisan an bɛ to Koro mara kɔnɔna na Kasako min na yen dugu donsow kɔni kun bɔn bɛ taama kɛrɛnkɛrɛnnen na n'an b'a wele ko patrouille ka dangariwale tigilamaw gɛn ka bɔ o lamini ninnu na nka u ka taama kɔnɔna na u kɔni taara yɛlɛ dugumamugu pɛrɛnta kan a kɛra sababu ye ne ka donso kelen o bɔnɛ a nin na maa 2 olu joginna kosɛbɛ. Lakanabaliya Bankasi mara kɔnɔna na an bɛ taa n'a ye Bayiko min na dugu min n'an b'a wele ko Tinta Bayiko min kɔnɔna na a n'a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen kɔni degunnen don dangariwale tigilamaw fɛ. An ye maa dɔ sɔrɔ mun kɔni sera ka boli ka bɔ ninnu cɛman nka a y'a yira n na k'a fɔ ko dangariwale tigilamaw ka sariya o de bɛ boli yen nɔ. A misali dɔ ye maa tɛ se ka sigɛrɛti min, te tɛ min, balon tɛ tan, fɔli tɛ kɛ. O bɛɛ n'a ta u b'a wajibiya k'a fɔ ko jaka u ka di u ma. A kɔni kɛmɛ ka sigimaw kɔni nin dugun kosɛbɛ nka maaw fana tɛ se ka bɔ ka taa taamaw na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na.